Abela jeleni nyankuma ominu sorleme MaliKunafoni.net kan wakati na amo fo dante foli mina bi ambora micro trottoir la tuguni bitemi ye femi o ye kunu gouvernement min sigla gouvernement kura amna boka malien nyininga u haklana yalma gouvernement min sigla u bise u bla baram na u bise ka kewa ay jeka ensuite antle ne fa bara bi chogodi abika avancer alhamdulillah abaka avancer donon mais anko gouvernement kura sigla kunu mo nduru min sigla ani président de transition ana premier ministre ere hakne jume yalma minun sigla mo sigla u se ka bara in kewa alhamdulillah nga jaran dal mala ko suka jamana tini o se nala sonama se ambera la ni nafra kunya jatamna debu musakata mo klemunu nana khana alfagatana atitikata ibega gata do il faut que chama do kola kwa ngila obe malonga la indi faut pas que kafo ma ben ko be ka khorolon kana o khale wa khorolon la krefa folo mais nyina manga ku fana ko ko do nga fo fene jamana ngono dundi be dondon ge jamana ngono nga foli ba nga président kore no ibeke kala ja go aklito mo khoromunu temena go aklito lu fene la kwa o ko no kara be jamana basigi et puis be jamana ndia bon ame ala fo bargada bon smala blaluko ko kabla la amani ala fe ala kan ke jamana basigi bon nana o kala ja bi de me chugumla nga nyon de me tips ambega do ka fambe malondi nga nyon de me pour que mum sakanen basgini jamana ngono o kono re ka sa khola na la sa inshallah wa merci le hanti ibse ki to ni jamu fanya to ko mam sangare tanti mam comme gouvernement kura sigla kunu an wula ka yala ka malion ka propos recueilli ere haklen jume gouvernement kura sigla yalma mo munu sigla be se ka bara en kewa yani ko bara na me duba ko folo si jan kenal la bangon ma ala ko dumo ayara mun me bara la ka kusi bana jugumo ko sababu ma ka me aba ke nala sara ku ka ke bagay abe jan no to ande un sanyo li fle kala ma ka fui ma ke jamana nyagamina an fa ta un sagena an ka pe ora sigile fle mo ko makutana me nu sara ka ke akada ala ku ka ke bagay ala ka sababu ma ku kusi bana jugumo jamana ta fa ala ka dumo kusi la bangon ma na memo te donc ebe se ka la délicat du maladie malien yere malien en généralement la délicat nduma wa gouvernement min sigile fle an ga nyama ko do ni bonya kaka ku laje an ga ka barabol laje folo na la sira ka ko ka ke akany ko nyanga nyama ko do kana do ka makula ame je ka la délicat nu yere fana mo ni jama dar la ki bla baramna e ka ken dana ya e fana ka la rufa ay ko ne ka kumai merci antle ne ba ibse ki to ni jamu fanya to seba astankoni ne ba am ka wuli ka yala dugu kono ka micro trottoir ke ka kunu gouvernement kura sigla yalma minu sigla u be se ka bara in kewa comme ne ta bedon an woni ga do wuye u ka se ka bara in beke parce que ni tara fem kama i kan ga ke chugo dila i kana ke chugo wera la jama dalila ki takama ni jama dalila ki ki bla nyefe kama e de kan ka i seko jama ira beke ni ti se fana i ba foko karsa ne kon desera nti se ka ake i bi se ka boyi o ye kuna wolo yi nga ka to ala toujours fo ka tien o fana ma fo aw donc comment e bi se ka la délicat du mene di au gouvernement moroma ani surtout ka conseil malien de on yere ma ne ko conseil yere folo munye handicap ma jati gouvernement fe folo handicap olu ma jati folo u fe nga ne ko nyeba la fana umu uta gouvernement ina nga ne ko ma nyunu fe
u k'u kɔfinɛ u ka handicapés ka yɔrɔ lajɛ n'u b'a fɛn fɛn kɛ u ka se handicapés ka ca u ka association ka ca u ka se u bɛɛ ka association na pour que bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a la n'o tɛ n'u taara n'a ye yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ ciyɛli ye dɛ parce que an jɛlen tɛ ɲɔgɔn ye o de man ɲi adamadenya yɛrɛ man ka ko o kan an ka bɛn o de kɔni ka diinɛ yɛrɛ ye ne bɛ fɛ Mali ka taa ɲɛ a ka fisa ni farafinna bɛɛ ye o de kɔni ka diinɛ ye kunun an kun bɛ min dɔn ne tɛ denmisɛnnin ye dɛ kunun an kun bɛ min dɔn maliyɛn kun ladamunen don maliyɛn kun bɛ bonya kɛ maliyɛn kun ka ɲi bi min ye bi ye ne yɛrɛ ma dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na an bɛ jɔ yɔrɔ min na nka ne kɔni ka duwawu ye min ye gouvernement kura min b'an kunna ala k'a ni sababa bɛn ala ka sini kɛnɛya d'u ma ala ka labanko ɲuman d'u ma ala ka hɛrɛw bɛɛ caya ala ka Mali diya ka tɛmɛ kunun kan ne bɔra kuma la. Amina, merci. Antle ne fa. Somɔgɔw bɛ di? Basi tɛ yen nɔ. Wa. A ka baara bɛ cogo di? Alhamdulillah an b'a kan dɔɔni dɔɔni. Marché baw bɛ yen. Marché baw kɔnɔ o fumana ka na dɔɔni dɛ. Depuis crise kɛra kɔnɔ o nɔgɔyara dɔɔni. Mais dɔɔni don. Ala ka marché baw di. Bi an bɛ ka wuli ka yala ka comme gouvernement kura sigila kunu. An bɛɛ lajɛlen b'a dɔn gouvernement min sigila yala u bɛ se ka baara in kɛ wa? E hakilina ye jumɛn ye o la? Bon ne ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye. Ne kɔni jigi b'u kan parce que a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye mɔgɔ kalannen don. U b'a dɔn minnu tɛmɛna ka ban u b'o kalama. Bon mun b'a ɲɛ fɛnɛ u b'o fɛnɛ kalama. Ne kɔni dalen d'u la. Ne kɔni bɛ dugawu dɔ k'i ye vraiment fɛn min kalifal'u la ala k'a ɲɛ u bolo. An bɔra crise min na ala kana an sigi o ɲɔ wɛrɛ la tuguni quoi. Bon o kɔni ne ka cikan ye ka s'u ma. O ye ka cikan ye donc ladilikan laban jumɛn b'i bolo ka di maliyɛnw yɛrɛ ma en général o kɔfɛ bi. Bon ɲininkali min bɛ ka di maliyɛnw yɛrɛ ma o ye min ye bɛɛ k'i jogo ɲa dɔrɔn ni bɛɛ y'i jogo ɲa dɔrɔn an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka ɲɔgɔn faamu n'o kɛra dɔrɔn dugu bɛ taa n'an ko ma ko to ɲɔgɔn ta la kɔni a tɔgɔ an bɛ boliman tɛ tɔgɔma dɛ an t'a avancer quoi voilà o de ye ne ka kuma ye. Merci. Antle nfa i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an ye. Bon ne tɔgɔ ye Aba Jani. Aba Jani a ka baara in ye jumɛn de ye i bɛ se k'a dɔɔni f'an ye o la. Wa an ka baara in ye imprimerie baara de ye baara baden bɛ fɛn bɛɛ tɔgɔ ko impression a bɛ kɛ a mana kɛ support ye an bɛ impression k'a bɛɛ kan que ça soit les carnets les reçus les cartes de visite les bâches les banderoles tout an ka baara bɛ kɛ nin bɛɛ kan quoi an bɛ baara kɛ nin bɛɛ kan. Ah, ok, merci. Donc, on wulila sisan ka yalala ka jamanadenw ɲininka comme kunun gouvernement kura sigila. Yalima minnu sigila u bɛ se ka baara in kɛ wa? Bon, ne bolo u bɛ se ka baara kɛ ni condition min c'est-à-dire u ka essayer ka minɛn bɛ sigi a place la. Et puis pour que jamana yɛrɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la fo an bɛɛ de ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. N'o ma kɛ Malisigi la yanni diɲɛ wuli cɛ an tɛna lafiya quoi. Donc ne kɔni bɛ min fɔ gouvernement bɛ en place moi personnellement ne yɛrɛ dalen d'u la parce que n'i y'a mɛn hali bi gouvernement ma se ka sigi sen kan u tun bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ donc ne bolo sɛgɛsɛgɛli balen kɔfɛ u nana ni mɔgɔ min ye anw maliyɛn denw yɛrɛ fana kan ka dɛn ta ka d'u kan ka se olu dɔrɔn tɛ se ka jamana jɔ dɛ an de bɛ fara olu kan ka jamana jɔ. Parce que jamana tɛ mɔgɔ kelen ta ye n'a ɲɛna a ɲɛna de n'a tiɲɛna a tiɲɛna de donc vraiment ne b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka gouvernement in dɛmɛ a ka baara la bon o de kɔni ye n ka laɲini ye. Ok, merci. Antle i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an ye. Ne tɔgɔ ye Seydou Diallo. A ka baara ye jumɛn ye? Bon an bɛ rebobinage de kɛ rebobinage ni moteur minnu jenina an b'u rebobiner awɔ ka se ka kɛ yɛlɛma ka kɛ kuraya nɔ la tuguni awɔ an b'u baara de kɛ. Nin ye baara ɲumanba ye. Tonton an wulila ka yɛlɛla dugu kɔnɔ an bɛ ka micro kɛ ka maliyɛnw ɲininka u ka hakilinata la comme kunun gouvernement kura sigila hakilina ye jumɛn o la minnu sigila minnu sugandila ka sigi ministériya la u bɛ se ka baara in kɛ wa? Bon bɛɛ ni hakilina don parce que baara fana fɛn dɔ i ka faamu la min se ye min ye i b'o de kɛ hali n'a sɔrɔ i sen kabakurunin kelen de n'i y'o ta k'o bila i ka faamu i ye dɔ k'a baara la
a mana kɛ cogo cogo adamaden i bɛ ɲuman kɛ i bɛ juguman kɛ bon vraiment ne kɔni ka jatile ka faamu la komi yɛrɛ déjà o ye ko taabolo ye bon tɛmɛnenw kɛra olu yera bon an bɛ waati min fɛ na sa i ka faamu la a kɛra cogo di ka faamu i kan ka ɲuman juguman dɔn a bɔ ɲɔgɔn na bon alhamdulillah an b'u dɛmɛ ni duwawu ye pour que yaasa u ka se ka ko kɛ an bɛ se ka ko min faamu alhamdulillah alhamdulillah. Sisan i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di malien bɛɛ ma en général? Bon dɔw wɛrɛ tɛ yen nɔ i ka faamu la an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ninnu fana k'u dɛmɛ ka lajɛ i ka faamu la u bɛna nin taabolo min fana an ka se k'o ye donc vraiment n bɛ duwawu d'u ye vraiment hali bi ala k'a ta fanga d'u ma ala k'a ta fanga d'u ma jamana baara ala k'a ta fanga ala k'a d'u ma ala k'an bɛɛ dɛmɛ yarabi ala k'a to fana an fana hakili ɲuman ka t'u fana la i ka faamu la k'u fana dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye ka taabolo ɲumanw d'u fana ma alhamdulillah alhamdulillah. Merci. Antle somɔgɔw bɛ di kɔri baasi t'aw la? I bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ an ye? Ne tɔgɔ Amadu Jabate n surnom Makoja voilà. Amadu Jabate an MaliKunafoni de don an wulila ka yala comme kunu gouvernement kura sigila yalima minnu sigila u bɛ se ka baara in kɛ wa? U bɛ se k'a kɛ parce que moi je connais beaucoup de gens dedans qui ont l'expérience. C'est pas du fait que koka jeune ta ou bien ka tchemsenou ta ko parce que ça va faire un développement au Théo. Mais il faut prendre des gens qui ont vraiment la volonté de faire et qui peuvent le faire. Mais Kamoro Tate ko parce que on a fait un mouvement parce que j'attendais sur le plateau hier le Nouveau camp la fille se plaignait et puis il y a un autre homme Kodjara qui se plaignait en disant que Adonata Borata on vient pour le Mali, on vient pas pour eux. On ne vient pas pour l'intérêt personnel. Mali de Kodo. Mounou fin tara. One n'est pas bête. Il connaît, il a sillonné le monde. Il sait à qui prendre ou qui ne pas prendre. Donc le choix vraiment de One, excellent. Moi, je n'ai pas vu un choix plus que ça. Voilà. Ok, merci. Mais est-ce que la diligence, je me dis en général, malien bella jelima. Ne bella la dinica mindi malien. Vraiment. Nous sommes tous des Maliens. Anga la dje, jamana imbese kata tabolo mina na benye, beye. On y a rétabli nous on a 60 ans et quelques. Demse nous mounomba on kofe, an de ou na mwode ou. Ou loube ke choko disini. Ou kou sonjo la, ou de kausani, kafo, mbe plasife. Ante menou kaoun. Aya to mwobulu, mime se ka jamana inglan. Mime se ka jamana inaouli. Chacun a son petit truc dedans, même c'est pour rehausser ce pays-là. Donc, on est là, c'est vraiment, c'est ça quoi, il n'y a pas de problème. Et je suis très ravi. Merci beaucoup. Antle ne balam. Monsieur Antle. Tu sais qui t'en est jamu fay. Ne tɔgɔ Kani Jabate. Kani Jabate. Bi gouvernement kura sigila wula ka yalla ka Maliens ka avis recueilli e re hakilina jume gouvernement kura mun sigila u bi yalma u bila la baram na u bi se ka kɛ vraiment ni hakilina mi gouvernement kura nunu nous sigira u ka fɛrɛ kɛ. Il y a beaucoup de jeunes diplômés sans emploi u k'olu dɛmɛ ani denmisɛnninw ka grève ka nɔgɔya o de ye ne fɛlata ye. Donc gouvernement kura sigila a diyara ye walasa denmisɛnninw ka se ka bɔ sokɔnɔ sigi la école ka se ka maintenu e bɛ se ka ladilikan laban jumɛn de di Maliens bɛɛ lajɛlen ma en général? Ne kɔni bɛ se ka ladilikan di Maliens ma u ka gouvernement kura to yen nɔ u k'u ka baara kɛ parce que moi j'ai vu que gouvernement kura in na il y a mɔgɔ kuraw b'a la, il y a des jeunes aussi. Il y a des jeunes aussi, surtout mi yɛrɛ employé o ye saliya ye, donc je pense que ça ira inchallah u k'u to yen nɔ u k'u ka baara kɛ. Inchallah ça ira. Merci. Antle. Madame, ça va? Il sait qui t'en est jamu fay. Kalfa Jarab Makura. Alpha? Kalfa Jarab Makura, Iri Dakar. Ok, merci. Kalfa, an wulila ka yalla san comme kunu gouvernement kura sigila. E hakilina jume minnu sigila u bɛ se ka baara in kɛ wa? Bon, i ka kuma diyara n ye. Minnu sigira u bɛ se ka baara kɛ. Ninnu tɛ hasidiw ye, ɲɛngow tɛ, mɔgɔ juguw tɛ. An bɛ nin gouvernement de kɔ. Donc Dieu merci a sigira frontière bɛna dayɛlɛ mɔgɔ k'u ka baara kɛ BCEAO ka dayɛlɛ mɔgɔ k'u ka fɛɛrɛw sɔrɔ Malien bɛɛ de kelen
ninnu bɛ se ka baara kɛ bi u bɛ se ka baara kɛ sini an tɛ ŋunuŋunu kan foyi si lamɛn ni minnu tɛ ninnu fɛ u ka sa i ye kuma mɛn yan donc aw ni baraji aw ka baara la ala k'aw bolo mɛn aw ka micro la ninnu bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ninnu tɛ mɔgɔ jugu ye hasiru tɛ ɲɛngow tɛ u nana maliko de la wa maliko u b'a dilan fɛnɛ bɛɛ k'i hakili latigɛ o kan mais n fa ma place sɔrɔ n ba ma place sɔrɔ n kɔrɔkɛ ma place sɔrɔ o tɛ nin ye maliko de don n'i fa ma place sɔrɔ se k'i fa place de kun t'a la bon a tile la minnu ye place sɔrɔ o y'olu garizigɛ o ko banna ATT tile bɛ ten Muntaka tile bɛ ten bon sisan an bɛ min ɲini aw fɛ aw yɛrɛ ka baara ala k'aw bolo mɛn a la. Amina, merci. One play. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Isaac Keita. Isaac Keita. Bi an bɛ ka wuli ka yɛlɛ comme gouvernement kura sigila kunun. Yalima minnu sigira u bɛ se ka baara in kɛ wa? U bɛ se ka kɛ. Awɔ. I ka hakilinata ye jumɛn u bɛ se ka kɛ ten? U ka mɔgɔ choisilenw ɲɛna o. A bɛ taa tan nin y'a ta cogo de ye. A tɛ tɛmɛ nin kan awɔ. Donc i bɛ se ka ladilikan laban jumɛn de di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma en général? Bon ni ko in kɛra ni segin kɛra i bɛ ka taa ɲɔgɔn si kan tuguni an bɛ bɔ tuguni kɛ. An bɛ bɔ tuguni fo ka taa mɔgɔ ɲuman sɔrɔ de. Awɔ an ta o de ye o. Et puis mɔgɔ ɲuman bɛ sɔrɔ fɛnɛ. Tant an bɛ wulilen don k'an jɔ maliko de don an tɛ décourager. Merci. Antle. Ça va? Ça va. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye? Zumana Haidara. Zumana Haidara. Ok, an wulila sisan MaliKunafoni.net mɔgɔw don ka yɛlɛ comme kunun gouvernement sigila. Yalima minnu sigila u bɛ se ka baara in kɛ wa? E hakilina ye jumɛn ye? U bɛ se k'a kɛ, ils peuvent bien le faire. N'importe qui peut gérer le Mali s'il applique normalement le texte et puis mɔgɔ filɛ ka mɛ kata dɔn tɛ kasa dɔn o ka bɔ a la. C'est quand on n'applique pas le texte. Et quand un homme politique devient plus fort que la loi, le texte, la constitution, c'est fini. En ce moment, nous sommes dans la jungle. Et la loi le plus fort est toujours la meilleure. Alors qu'en tout cas, de moi aussi, on a des clients fort, quand l'on gagne, et on a des lois de l'economie, loi, n'a loi violée, puis qu'on fait la signe, loi, tu m'as dit même. En 92, constitution de 92, dongo de abga amne dongo don amne 2012 kamne ni fana chonra ba même si tant qu'on n'applique pas normalement le texte et les lois anga jamaden jama ka min voter ka sigi ka sim de la ka sigi tant qu'on n'a mo loi appliquée même à 20% ça sera marché. Ça marché. Nous faisons un gouvernement ni bɛ mɔgɔ kɔrɔ di mɔgɔ kura min b'a kɔnɔ olu bɛna de sur quelle base il vient sur le a bɛ fɛn fɛn kura a bɛɛ politique mɔgɔ de ye un technocrate qui sont parmi eux n'a tɔgɔ o pas la tunu sinon u bɛ taa san de parce que quand tu deviens ministre aujourd'hui i bɛ ka mɔgɔ bɛɛ sigi dans tous les structures du Mali i b'a a bɛɛ sigi de quand tu nommes un gouverneur de la zone de Kidal a bɛ ministre ka baara de kɛ. Donc, si après normalement le texte a monté ministre par la blé, il va falloir que tel mon féminin a beau de loi ta kana bolia en fait na kana no bango amoke mais quand les gens bébé et baraka ni ka akilina par rapport à ce que je gagne pas à ce que le Mali gagne mais pas ce que je gagne en s'arrogeant. Ok, est-ce que la délicate du midi en général malien bella jelema bella jelente en dehors on bébé ça Mali para ali mom ta kola ça Mali para n'a qu'une la bonne foi. Tant que tu prends le Mali de la bonne foi, qui est pas qu'une bonne foi, ça va vraiment, on peut gérer ces pays-là. Mais quand tu viens pour ta propre idéologie, qui va impliquer pour que tu sois tout le champ, c'est un très difficile. Il faut que tu aies baraka signe par les derniers. Il faut que tu aies baraka dit éclairement bien, qui est aucun autre bien. Ça ne sera pas possible. Parce que nous avons barra kelent non. On va tenir kelent. Moi, c'est avec ma caméra quand on barra sur la colonne. Mais les clients non, c'est fini. On m'a qu'un bébé blanc en perte. C'est ça que je veux te dire. La loi au Mali
an ye texte min dilan Mali kɔnɔ k'a sigi an k'a appliquer à 100%, mais même à 20% seulement bɛɛ a mamta ɲɛ. O de tun don. Bonne chance à tout le monde. Bonne chance au Mali. Que la transition est mɔgɔ min sigi ala ko akila ɲuman d'u ma mɔgɔ min fana y'u sigi ala ka kuma d'a fana ma ala k'an ka jamana ta ɲɛ ala ka n'a kɛ an ŋan sen siri ka ɲɔgɔn bolo siri ka ɲɔgɔn kan minɛ e mana i ni dɔ kan foni dɔ b'o sen siri n'i y'o sen foni dɔ b'o bolo fana siri n'o fana siri u b'a tɔ kɔnɔ ka an hakili siri ka da an yɛrɛ ma. Donc o t'an ka problème ye tubabu kelen ko an bɛɛ hakili siri k'an hakili siri ka gɛnɛ k'a bila nin bɛɛ tubabu ka mɔgɔ nin bɛɛ 100%. Ni min hakili fonina an ka Malien b'o sen siri o tɛ bouger. Ala ka ɲuman bɛɛ ma. C'est ça mon mot. Merci beaucoup. Antle. Somɔgɔ ne ba. I bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ yan. Bon ne tɔgɔ Lasina Sumaworo. Lasina Sumaworo baara bɛ cogo di? Kapsa dɔɔni quoi. Awɔ baara kapsa dɔɔni. Bon gouvernement kura min sigilen filɛ nin a diyara an ye. Bon an bɛ mun ɲini u fɛ vraiment u ka baara kɛ tɛ sérieux ye quoi. Vraiment an kɔni b'u kɔ. A m'a faamuya. Bon ka kɛ sirako parce que an ka sirako a embouteillage bɛ yɔrɔw la. I bɛ bɔ k'i bɛ taa sa même hippodrome i kan ka kɛ même à 5 minutes plus que 20 minutes 30 minutes. Bon vraiment ko olu lajɛ u ka d'an ye quoi. Voilà, merci bien. Merci. An balima an bɔra ka yalala an ye mɔgɔw ka impression ta aw yɛrɛ bɔra k'a lamɛn a y'aw sɔgɔlen tɛ o Mali kunnafoni kan an bɛ dugawu kɛ ala ka gouvernement in ala ka baara in ta fanga jugu ma a y'aw sɔgɔlen to MaliKunafoni.net kan a k'anw bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.